Mali jamana ka fanga ɲɛma Choguel Kokala Maïga n'ale tun bɛ tigɛli ɲɔgɔn ma ani baara taamana Burkina Faso kabiri février kalo tile 23 tɛmɛnin ale y'a ka taama kuncɛ kunu karilon Wagadugu kɔnɔ. Nin tile 4 taama nin kɔnɔ Choguel Maïga a n'a bɔɲɔgɔnko Joachim Kellem de Tambela olu sera ka tigɛ nɔnbila kɛ bɛnkan sɛbɛ gafe dɔ kɔnɔ an wele ko communiqué conjoint. Le conseil conjoint de gouvernement a procédé à l'examen. Jamana fila ninnu ka minisiriw sera ka filɛli kɛ ka taa fulancɛ fanga minnu bilara olu maracogo yɛrɛ kan. O ye o dala fana lankana kow kan ani bɛnkanni wale minnu ɲɔ ɲɛni no. U ye filɛli kɛ ka taa adamadenya kow kan sorodasi tigɛdi ɲɔgɔn ma ni farafina tile bɛnfan tɔnw yɛrɛ taabolo kan ani ka fanga di Bamako ani Wagadugu ka badenyaw ma. Nin tigɛ nɔnbila gafe nin kɔnɔ jamana fila ninnu ye foli kɛrɛnkɛrɛn lase u ka jamana kuntigiw ma ka taa olu ye badenya kunbɛnbɛn min sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ. Wa jamana fila ninnu ka gouvernement jalaki la CEDEAO ye sankɔrɔta min gosi jamana minnu na fulancɛ fanga b'a sen kan i n'a fɔ Mali, Burkina Faso ani la Guinée. La République du Mali et la République de Guinée en dépit de leur plaidoyer pour la levée des dites sanctions. Choguel Kokala Maïga ni ministre tan minnu bɛ ale bilasirala yanni u ka bɔ Burkina Faso kɔnɔ o ye o senfa ka se FESPACO kɛnɛ kan yɔrɔ min na farafinagun jabɔlaw bɛ ɲɔgɔn dan na u taara tasibila kɛ Sanbɛn Usman ka yiri mɔgɔni ɲɛfɛ n'ale tun Sénégalikaw ka jabɔla ŋana dɔ ye min kɔlɔnnen don farafina bɛɛ kɔnɔ ani n'a tun tɛ FESPACO fana kɛnɛw jɛn. Nin tun ye Kadɛ Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso.